yani ka ɲininkali jaabi n bɛ n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo u bɛ ka grève observer à 100%. An b'u fo o la en fait an bɛ yɔrɔ min na sisan an tun ma kan ka se yan parce que n b'a dɔn n'aw hakili b'a la janvier ka taa janvier kalo fo ka se février ma an kun ye grève dɔw kɛ a kun ye ka prime de recherche ye ka lajɛli dɔ de kan ka di karamɔgɔw ma walasa u ka se ka ɲininiw kɛ ɲinini minnu bɛ wari demander mɛtiriw yɛrɛ bɛ kan ka olu wari ninnu bɔ walasa ka ɲinini ninnu kɛ gouvernement en fait ɲinini ninnu b'an ka gafew la depuis 2017 a yirala k'a fɔ an n'a ka kan mais k'a ta 2017 ma fu an bɛ yɔrɔ min na sisan gouvernement ma se ka a lawaleya k'a sɔrɔ sɛbɛn de don gafe dɔ président de y'a signé normalement ni a fɛn kɛra a kun kan ka lawaleya mais a ma lawaleya maintenant gouvernement kun ye commission dɔ sigi commission in kun ka baara ye k'a lajɛ o prime bɛ se ka di cogo di commission tilara ka baara la document dira gouvernement ma mais an filɛ nin yɔrɔ min na gouvernement ma foyi kɛ bon anw fana mɛtiriw ka fɛn wɛrɛ t'u bolo fo ka grève de kɛ mais an tɛ taa grève la f'an ka taa an tɔɲɔgɔnw ɲininka fɔlɔ an y'an baarakɛɲɔgɔn tɔw ɲininka juin kalo tɛmɛnen n'a bɛ fɔ ma assemblée générale olu ko k'an ka taa grève la ko parce que n'an tɛ k'a lamɛn moyen wɛrɛ t'an bolo ni grève tɛ o de ye grève in kɛ sinon grève yɛrɛ kun man d'an ye an ye a ɲini kuma caman ka ministre rencontrer hali premier ministre yɛrɛ ka rencontrer pour que an kana don nin kɔnɔ mais an ɲɛ b'a la on dirait que mɛtiriw yɛrɛ jatelen tɛ mali kɔnɔ kalan yɛrɛ jatelen tɛ a fɔ man di mais an bɛ ka o de ye quoi na fɛn ye kalan ye on a l'impression que a bilalen bɛ kɔfɛ bolo kɔfɛ fɛn dɔ san et ça c'est vraiment dommage.